Onyare cheni muso demsen mabakoroba limano ka ubele jele foka wali nyundo omunumbi kan anlameni watina oklobi radio jolibala mimbe la selika bo keme ani duru anaku ngofen fufalakila ansigile do Bamako ya AC 2000 la bintili communication o jabala bala AC 2000 la ola kuna fundi sebe minumbe bo dongodo limano ya kanuna ya kan kontoma na sanga bisa o mana temeni sanga bisa wa hifu kasi akanye tama ka gafe nu kono kuma lakali awye absega famea soro jamana kuna funla chogomina ola lada anta wuli kuma sokone abalmake Amadou Diallo minye Musa Sanogoye ale bolobe nege karafila ambi se uko fana fo ku ni soma minu fana ba lame bololo sanfe dien fantan anani bela jile fe amba foyna au bisimla kuna funu keneka Joliba FM limana kuna fundi 7 follow mimbi lesor ko fo ale kumana ako ka tashiblake ka nyeshi mimbi anga jamana konna la geleaye mimbi talike binkani wali bamanchima ka wali jugu danteme wali minu kera maula limana oni olu ni tura ala ni limana ajala kafo wala sa nyine kana ke olu ko wala ko yorodo be miye jado ye jami ni oglala binafo munima jate limana ni ofora abi ma hakli jigi muna we kafo mamunu be ni ufatura ni utura bamanchi wale tikilama ka wale jugula anga jamana chamancela yoro kata kabi wati jan malibe ni ngelayin konala bamanchi jekulu mauka wale jugu ma chama de ni tura ako nundafe limana mauka na nyine o manu ko malideundo minu ni umami umabon limana uluka to mado ka wale jugula jamana nyema ya nyini ka jagla jami ni abi mau hakli jigula inyema na daka ikadon ka fuko kodo kera malin konala ya mado be minu ni olu tura ala limana uma bon umami olasa minye tamanja fanga nyemogo ye no ye bandawye kunu ulada hanfan refe ale de ye bara in kurumokari ni akera musée national la Bamako yanno ajala ka foko maminu be ni obinafo tururisu ka danteme wale sera minuma limana ni danteme wale limana ajala ka fo kaseka wale nyumandon hakili ka jigin ula sanga ani wati bela jile miye bandaw yere kunungo ko akumbera ministry mimbe na alebe anga sekoni donko kuna madame Khadijatu Konare limana ajala ka fo akunye munye sabu maminu ye baranke ka jaindla abela jile seko ani donko mawye olude ye barami na abe maw hakili jigi nina jamiye ni limana ni barakera maufe ni o ye cabinet Odex Point Sarl uka udone do na abara e kosebe ajala ka fo ninake wale yayi malikona la yanno limana o mauka seka tashibla ani ka don ka fo wale jugo tigilama ye minke malikona la ya ni mautorala limana o malideun tina nyine uko ajala ka fo ni jatemneke jami dlale ni aglala ka mali karti no ye mali yere jaye ko dla akonnala anika fenchaman be minun be tashibla yere ke ka don ka fo minun tura geleya ulanga jamana konnala ya inye daraka dron limano hakili bi jigi oludila aka seka bla musée national konnala limano ofana ye adama tamashin sabu musée national ye anga fenkoro bla yorodi feminu be ni mali donani a togoye kaseka ni jaindla yenno limana ofana ona korobi nyogona ina fo ministry mimbe anga seko ni donko kuna Khadijatu Konare ale ya nyefo chugomina wa hala bido kumu konnala yoro kosaina minye afurako ero symbolique no ye ero wari mini ana hakilla bi nyogona walma tamashendu kanyeshi maminu be ni ulu fana ye kololo soro ka nafulu boka diuma dusukun bise ka salo chogomina ani obele jile tabulu keleundi wala fasiri 17 le soro ya jira ka fo ni deme doye limana deme mi ni sigatala kanyeshi mali konnala ya kabi samba fla ani ta ani fla fo anfle domne kobi bamanchi wale tigilama uka wale jugo bi nyeshi maminuma ni ubetwala jamana de gwansan limana ko jamana manyine uko wa tashibla yere do kanyeshi unu usomogo bela jilema ale le sor kelena limana fasiri 7 ya jira ka fo ko
so dɔ filɛ nin ye ka jɔ min ye Mamu Diko ale tɔgɔ la ko a ma ko centre Mamu Diko ale bilan bɛ bɛn ani bolodi ɲɔgɔnma an ka ku ɲɔgɔn na jamana in kɔnɔna la yan so in ko a dilala o de kama walasa a kɛnɛ ka ye premier ministre kun bɛ yen Muktar Wan ale yɛrɛ de ye baara ninnu koromokari kunungo so in a jɔra Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI de la baara minnu filɛ nin ni a kɛra kunungo centre pour la paix et le vivre ensemble a tɔgɔ de y'o ye dans les pays du Sahel limanaw Sahel jamanaw kɔnɔna la bɛn ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni an ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ limanaw ko so in a jɔkunba de ye o ye wa a bɛna baara kɛ o siratigɛ ninnu de la so in a jɔra Mamu Diko o de tɔgɔ la wa ale de ka hakilaw fana bilala so in a ka se ka jɔ baaraw daminɛ na Mali jɔnjɔn u y'o da ani ka kuranɛba in k'o kalan walasa ka se ka baaraw daminɛ n'o ye o la ko fasiridi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko a dilala centre min ye nin ye Mamu Diko yɛrɛ de ye a bila sen kan ko walasa Sahel jamanaw kɔnɔna la yɔrɔ bɛn ɲininen don olu kɔnɔna la banbanciwale tigilamaw lakanabaliya ni fɛn caman bɛ yen banbanciwale ka ɲɔ ɲɛnen don yɔrɔ kofɔlen ninnu na walasa a ka se ka dɔ ka se ka bɔ a la sigikafɔ ani dɛmɛbaw walasa bɛn ani an ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ se ka kɛ ko sabatilen ye cogo min na a ko nin soba in a jɔlen don o de kadira kɔnɔna la o la centre min ye nin limanaw ni a jirala k'a fɔ baara caman bɛ yen olu bɛna kɛ a kɔnɔna la baara minnu ni hakililaw munumununa a kan yɔrɔ bɛn de ye a baaraw taabolo fɔlɔ ye Muktar Wan ale ye kuma ta waati min na a y'a jira k'a fɔ centre min ye nin limanaw ko a nakun a bɛnna sabu min ye bɛn ɲini ni an ka jamana kɔnɔ bi maa kelen tɛ se ka bɛn ɲini fo bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan a y'a jira k'a fɔ hali Mali basigili limanaw ni centre min jɔlen filɛ nin ye an ka finitigiw dɛmɛni a ko jayalen don kosɛbɛ sabu Sahel bɛ waliya min kɔnɔ a n'a bɛ lahalaya min kɔnɔna la bi n'a ma fara ɲɔgɔn kan limanaw ka bɛɛ lajɛlen ka i ka dilali kɛ i ta fan a ko bɛn a sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ bi premier ministre ko Mamu Diko ka nin centre min bilalen filɛ sen kan nin limanaw ko a la fanbaw o ye de ka kalanw kɛ ani ka bɛn k'o la sabati Mamu Diko yɛrɛ ka kuma la a kɛlen kɔ ka kuma ta a ko limanaw ni ye bɛnko kuma fɔ Mali kɔnɔna la yan ani sigikafɔ ani ɲɔgɔn cɛ Sahel jamanaw kɔnɔna la diinɛ ɲɛma in a y'a jira k'a fɔ ko centre in a bɛ don o de hukumu kɔnɔna la wa kalanw ani sigikafɔw ladamu siraw a n'a ɲɔgɔnna caman ani hali an ka kokɔrɔw Mali kɔnɔna la yan nɔ olu ka se ka don bɛrɛ la nin bɛɛ lajɛlen ye waleyaw ye minnu ni centre in k'a bɛna baara kɛ o de siratigɛ la ko centre in a bɛna min ye gɛlɛya minnu bɛ sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu ye sigi kɛ san caman limanaw ni bi olu de kɔ donnen de ɲɔgɔn ma ka sababu kɛ maa dɔw ka walejugu ye ko centre in a bɛna wulikajɔ kɛ o baaraw fana na a jirala k'a fɔ hali kunnafonidiw ka se ka kunnafoni di maaw ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen bɔlɔlɔw sanfɛ centre in k'a bɛna wulikajɔ kɛ o baaraw fana na kuma ye nin ye an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la Joliba FM. Kundi sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Les Echos welewele ye ale ye a jira k'a fɔ ko ni waati in na limanaw min bɛ tali kɛ CVJR yɔrɔ ale ye cakɛdaba ye an ka jamana kɔnɔ min bilala sen kan k'a fɔ kɔlɔlɔ ye maa minnu sɔrɔ limanaw ni olu a fɔ yɔrɔ tɛ u bolo gɛlɛya y'u sɔrɔ limanaw u wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la walima bolofɛnw dakiriw la u ka ɲɛnamaya yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen donna bɔgɔ la ka sababu kɛ banbanciwale walima kɛwalejugu tigilamaw limanaw u ye u ka dantɛmɛwalew lase u ma CVJR sigira sen kan a b'o wulikajɔ de la commission vérité justice et réconciliation a ye kunnafonidilaw wele araba tɛmɛnen a bɛnna masikalo tile 31 ma limanaw ka kunnafoniya di diɲɛmaa ma k'a jira k'a fɔ u ka sigi sabanan n'o ye audience ye ka kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ limanaw u kana u ka seereya di ani u ye gɛlɛya sɔrɔ cogo min na ka se ka na ɲɛfɔ sabu a jarala k'a fɔ nin waati in na CVJR a bɛ o siratigɛ de la minnu ye gɛlɛya ninnu sɔrɔ limanaw u ka gɛlɛyaw ka se ka furakɛ u dusukun ka se ka salo
ɲinantan sigi sabanan min filɛ nin ko a bilalen don okumu kɔnɔna la o ye min ye fagali minnu ne ye ni gɛlɛya fagaliw ye limanaw ani ka maaw jagoya tunu k'a sɔrɔ ni tunu cogo ma ye u la ko ɲinantan sigi sabanan min filɛ a bɛ bila o de hukumu kɔnɔna la CVGR ɲɛmaw yɛrɛ ka fɔ la ko maa 14 bɛ yen olu de kan ka lamɛn sigi sabanan in a sen fɛ a jirala k'a fɔ sini sibiri avril kalo tile 3 min ye centre international de conférence de Bamako baara ninnu bɛɛ lajɛlen bi kɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ troisième audience sen fɛ an y'a fɔ ten maa 14 olu bɛna taa u ka gɛlɛya ninnu sɔrɔ cogo min na ani walejugu tigilamaw ye walejugu ta k'u sɛgɛrɛ cogo min na u bɛna a ɲɛfɔ ani seere 9 fo ka taa se min ye jɛkulu 2 ye olu fana bɛna taa ɲɛfɔliw kɛ u ka ko ninnu gɛlɛya minnu y'u sɔrɔ limanaw ko yɔrɔ CVGR ale sigi kan a t'i n'a fɔ kɔsa in na gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ olu damadɔ don nka k'a ta kabi Mali yɛrɛ y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ kabi san 1962 limanaw fo ka se sisan ma gɛlɛya ye maa sɔrɔ maa bɛ yen ko e tunna tuncogo ma don in na walima i ka hakɛ darakira i la a bɛɛ lajɛlen i somɔw bɛ kɛnɛ kan min bɛ balo la o min tɛ balo la limanaw i somɔw na ye kɛnɛ kan ka ɲɛfɔli kɛ o la ko maa 3 bɛ yen ala ma hinɛna olu la olu si tɛ diɲɛ so bi limanaw ni tɔgɔtigiw dɔw u ye u jɔyɔrɔ fa Maliko la o ye Filidabo Sisoko Amadu Diko ani Kasim Ture fo ka taa se min bɛ tali kɛ Abdul Karim Kamara n'u k'a ma ko Cabral limanaw yɔrɔ olu fa cogo ani u tunna cogo min na hali sini maa t'a cogoya dɔn yɔrɔ Abdul Karim Kamara n'u k'a ma Cabral ale ka fali kabi san 1980 CVGR maaw y'a fɔ ko a tunna cogo min na a jagoya tunna maa t'a dɔn a fagara cogo min na ko Abdul Karim Kamara n'u k'a ma Cabral ale fana ka a ka hakɛw fana bɛna taa ɲɛfɔ nin kɛnɛ in kan limanaw min ye CVGR ɲɛma yɛrɛ n'o ye Usmanu Umaru ye a y'a jira k'a fɔ ko CVGR t'i n'a fɔ kɛnɛ i n'a fɔ sariya tigɛ kɛnɛ don walima ka taa maaw jɔ baara la k'a fɔ karisa e jo b'a la e jo t'a la ayi o tɛ minnu bɛ yen ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ limanaw gɛlɛya y'i sɔrɔ cogo min na i k'a ɲɛfɔ seere jɔnjɔn ka sɔrɔ a la ani hali u ye u ka ciden minnu bilala a ko da fɛ antenne minnu bɛ Mali kɔnɔna la n'a ko kɛra olu ɲɛna n'u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ aya nin de ye karisa sɔrɔ tiɲɛ don lakika yɛrɛ don o kɛnɛ de don wa a bɛ ɲɛfɔ n'a dɔnna k'a fɔ tiɲɛ b'a la limanaw i ni hakɛ min ka kan hakɛ min darakira i la o na segin i ma CVGR a baara bɛɛ lajɛlen filɛ nin ko a baaraw bilalen don ka sibiri min ye avril kalo tile 2 centre international de conférence de Bamako a jirala k'a fɔ sigi in na limanaw audience minnu kan ka kɛ a ko da fɛ o bɛ taa fɔ audience 6 de la sabanan o de kɛtɔ filɛ nin o b'a jira k'a fɔ a tɔ tora 3 wɛrɛ ye minnu bolo dalen don nataw la kuma ye nin ye an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba FM kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye le soir de Bamako ye limanaw ale y'a jira k'a fɔ min ye yɔrɔ kuma kun cayara waati dɔ la ko te ashura limanaw ko te ashura ko a fɔra k'a fɔ ko fɛn yera la n'o ye binfagala ye n'o ye pesticide ye limanaw ko a hakɛ dɔ bɛ o sɛgɛsɛgɛra k'a fɔ ko te ashura min ye binfagala ye o yera a la nka limanaw sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ INSP ale ka bɔli fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ ko a segira ka na ka tiɲɛ segi te ashura maaw ma k'a fɔ ko aya te ashura bilama ko foyi tɛ a nɔfɛ wa binfagala min n'a fɔra ko o yera a la limanaw ko binfagala kisɛ kelen o tɛ te ashura la maaw bɛ se ka a min o la nin kuma bɔra jɔnni da jɔnni nin kuma sɛmɛntiya o ye maître Cheikhumar Konare ale min ye te ashura yɛrɛ lafasaba ye bi nin ko in kɔnɔna la limanaw maître Cheikhumar Konare a ye kunnafoni kɛnɛ de sigi nin ko kan ka se ka ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye a yɛrɛ ka fɔ la ko n'i y'a ye nin kunnafoni kɛnɛ in sigira a ka kan jamanaden ka kunnafoni k'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na o la soir de Bamako ka kuma la a ko te ashura
ale lafasaba maître Cheikh Oumar Konare a ye kunungo alamisa yɛrɛ a bɛnna avril kalo tile fɔlɔ ma kunnafonidilaw tɔgɔla so la maison de la presse a y'a jira k'a fɔ ko janfan min ni o kuntalen do ka ɲɛsin te asura ma maa dɔw fɛ minnu tun bɛ fɛ ka te asura ko yɛrɛ de dabila pewu k'a sababu kɛ te in limanaw sanga min b'a la a n'a bɛ sugu kɔnɔ cogo min na a bɛ te tɔw sanfɛ cogo min na ko dɔw bɛ olu de ka janfan kun do ka ɲɛsin te asura ma maître Cheikh Oumar Konare ka fɔ la a ko o de kɛra sababu ye u y'a ko ta limanaw ka se yɔrɔ la a ko yɛrɛ man ka se yɔrɔ min na nka INSP yɔrɔ ale ye jamana ka cakɛda ye ale de jagoyalen do ka jamanadenw k'u kisi balofɛn minnu bɛ yen ni fɛn bɛ u la ne o man ɲi ale de ka sɛgɛsɛgɛli min ne o taara ka ɲɛsin te asura ma i b'a dɔn a jala k'a fɔ u ye te asura ka paquet damadɔ min ta k'o sɛgɛsɛgɛ ko a taara yɔrɔ min yɛrɛ la angɛrɛ bɛ feere yen nɔ sosofagalanw ani fɛn caman a taara ta olu de cɛ la hali binfagalaw yɛrɛ bɛ feere a yɔrɔ kofɔlen in na n'i ye binfagalan ni angɛrɛw ni sosofagalanw ɲaami ɲɔgɔn na yɔrɔ a bɛ se ka kɛ binfagala bɛ se ka yɛlɛma ka bɔ o fɛn dɔ la k'a don te asura min b'a yɔrɔ kofɔlen in na maître Cheikh Oumar Konare ko carton min taara n'o sɛgɛsɛgɛra o sachet kelen limanaw ko a jirala k'a fɔ jaabi minnu ni olu bɔra limanaw ko jaabi ninnu yɛrɛ u y'a ta ka taa n'a ye jamana caman yɛrɛ la yɔrɔ te asura a bɛ feere jamana caman na a ka kan a ka sɛgɛsɛgɛ a jamana ninnu bɛɛ lajɛlen laboratoire la walasa a ka se ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ jamana 17 farafinna ko te asura a bɛ min o yɔrɔ kofɔlen ninnu na n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye sɛgɛsɛgɛliw kɛra laboratoire public minnu bɛ Faransi Maroc Togo Côte d'Ivoire Sénégal yɔrɔ minnu bɛ yen ni a bɛɛ lajɛlen laboratoire y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli min kɛra foyi ma ye a te asura in na ko nka ko limanaw maa dɔw de bɛ yen minnu bɛ direction nationale de l'agriculture walima direction du commerce et de la concurrence maa dɔw bɛ yen minnu ni olu yɛrɛ bɛ fɛ ka te asura ko yɛrɛ de dabila dɔw yɛrɛ ka wulikajɔ dɔw taara fo an ka togoda dɔw la ka taa butiginitigiw limanaw k'a f'u ɲɛna ko aya ni te asura b'aw bolo a kana feere dɛ walima n'a y'a feere ɲangini bɛ ka da aw kunna o ɲangini tɛ dɔwɛrɛ ye te asura min n'a y'a kelen o kelen feere ɲangini bɛ da aw kunna o ye dɔrɔmɛ 50 ye o te min yɛrɛ pakini bɛ feere dɔrɔmɛ 20 n'a fɔra k'o ka feere o ɲangini ka kɛ dɔrɔmɛ 50 ye i tɛ bɔ o feere la siɲɛ kelen maître Cheikh Oumar Konare y'a jira k'a fɔ ko nin ye te asura juguya yɛrɛ de tara k'a sɛgɛrɛ ka butiginitigiw ka taa u hakili ɲagami k'a f'u ɲɛna k'u kana don te asura ko la u kana feere ko fɛn dɔ b'a la min man ɲi k'a sɔrɔ dun limanaw a bɛɛ lajɛlen ye min ye an ka direction nationale de l'agriculture maa dɔw bɛ yen minnu ni olu de wulila k'u jɔ ka te asura yɛrɛ ka tɔgɔ tiɲɛ nin cogoya la ka maître Cheikh Oumar Konare y'a jira k'a fɔ fɛn o fɛn kɔni yera nin ko la sɛbɛn fɛn fɛn bɔra a la a bɛɛ lajɛlen bɔra a sɛbɛntiyara a bɛɛ lajɛlen bɔra jamana ɲɛmaw yɔrɔ minnu bɛ a ko kalama wa k'a fɔ de yɔrɔ an ka tɔgɔdalamaw olu tɛ caman bɛ yen u tɛ kunnafoni sɔrɔ a cogoya la a ka kan u ka bɔ ka ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye walasa ko bi maa dɔw de bɛ yen minnu ta ye fadenya kisɛbilen yɛrɛ ye ka ɲɛsin te asura ma ko foyi tɛ yen min bɛ a te asura in kɔ bi a ka ɲi foyi t'a la ne ka kuma tɛ limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la limanaw ni an tora kunnafoni lakali la ka jira k'a fɔ min ye Nouvelle Horizon ye ale ye kumana a y'a jira k'a fɔ limanaw ko san 2022 natɔ in na limanaw a ko bɛ sɔn ka gan dɛ sabu min ye an ka jamanakuntigi kalata min ni o bolodalen don yɔrɔ politikimaw olu bɛ wulikajɔ la ka ban limanaw ko diinɛ ɲɛmɔgɔw fana sen donna ko in na ka ban sabu olu caman bɛ u fana b'u ka kɛrɛfɛ baaraw la minnu ni a bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don jamanakuntigi kalata nɔtɔ in ma wa a baara limanaw ɲɔgɔn sama de bɛ a diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ bi fasiridi sɛbɛn Nouvelle Horizon a ko kuluba ɲini limanaw san 2022 natɔ in na hali n'a sɔrɔla campagne ma bila sen kan n'o ye yɛrɛ kofɔ ye nka limanaw bɛɛ lajɛlen b'i ta fan bɛɛ bɛ ka i sɔn i ta fan bɛɛ bɛ ka a ɲini ka se ka baara minnu ni o bɛ jɔyɔrɔ ɲuman d'i ma
n'u kama ko pren campagne dɔw kɔni y'a daminɛ ka ban limanaw n'a sɔrɔla politikimaw bi ka u kɛrɛfɛmaw wuli ka jɔ kɛ u ka kulu nka diinɛ ɲɛma dɔw bɛ olu fana donna a ko la caman bɛ bi minnu bɛ wuli ka jɔ la limanaw walasa ka se ka u ka hali n'u tɛ k'a ye u ka maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ olu ka sugandi caman bɛ olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ a ko siratigɛ la o la Nouvelle Horizon a ko n'i ye jateminɛ kɛ jamanakuntigi kalata natɔ ninnu a ɲɛda bɛ sɔn ka caya kosɛbɛ o la politiki tɔnw yɔrɔ hali n'a sɔrɔla limanaw fangaba t'olu la olu caman na bi nka limanaw ko jamanakuntigi kalata natɔ in na min ye diinɛ ɲɛmaw ye senba minnu b'a la i n'a fɔ Imam Mahmud Diko i n'a fɔ Sherif Usman Madan Haidara i n'a fɔ Shuala Bayaya Haidara limanaw olu minnu ni u diinɛ ɲɛmaw don an ka jamana kɔnɔ u ka kumakan lamɛnnen don wa u nɔfɛ jama ka ca yɔrɔ fɔ tɛ Imam Mahmud Diko ta la bilen ale min ni limanaw politiki fari b'a kan diinɛ fari b'a kan Haut Conseil Islamique ɲɛmakɔrɔ don jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Bukar Keita ka fanga dafirili min ye Imam Mahmud Diko ye a ka wulikajɔ cayara u la kosɛbɛ hali a ka premier ministre min tun bɛ kɛ Sumele Bube Mayiga limanaw u ka taali min ye ale Mahmud Diko kelen ye a ka wulikajɔ bonyana o kan hali maa min bilala Sumele Bube Mayiga nɔ na n'o ye Bubu Sise ale Mahmud Diko kelen tun bɛ a kuma fɔ a bɛ to k'a fɔ k'a den y'o ye nka limanaw ko nana laban cogo min na hali o Bubu Sise kelen in fana ka taali Imam Mahmud Diko a sen b'a la fasiri ka kuma don dɛ limanaw a ko Imam Mahmud Diko kabi utukalo tile 18 san 2020 limanaw Ibrahim Bukar Keita ka fanga dafirile halisa Imam Mahmud Diko a ko k'ale kun segira misiri kɔnɔna la nka limanaw halisa maa min segira misiri kɔnɔ nka bi limanaw kɔsa in na a ye gafe min bɔ n'u k'a ma ko manifeste o b'a jira k'a fɔ Imam Mahmud Diko ko a segira kokura a bɔra misiri kɔnɔ tuguni ka tila ka na politiki kɛnɛ kan fasidi sɛbɛn de bɛ ka lakali cogo la a ko bi min ye o diinɛ ɲɛmaw ye Imam Mahmud Diko ale ni maa min bɛ o Conseil Islamique kunna bi Sherif Usman Madani Haidara yɔrɔ Sherif Usman Madani Haidara kɔsa in na ale yɛrɛ a ye lateli minnu kɛ ka ɲɛsin jamana ko in ma limanaw o ye maa caman sɔn hakili la sabu Sherif Usman Madani Haidara ko olu bɛna fara ɲɔgɔn min kɛ k'u labɛn limanaw a fara ɲɔgɔn in dɔwɛrɛ tɛ ka jamanakuntigi kalata nɔtɔ in kunbɛn sabu ko a bɛna fɔ jamana in a bɛ ɲini ka kɛ kamanagan ye diinɛ ɲɛma dɔw bɛ baara kɛ ni diinɛ fari ye u bɛ baara kɛ ni u bɛ baara kɛ ni politiki fari ye waati dɔw la yɔrɔ nin ye kuma ye n'i y'a fɔ ka ban bɛɛ b'i ka niyɔrɔta t'a la o la Sherif Usman Madani Haidara a yɛrɛ ka fɔ la ko a sera u yɛrɛ ka u fɛla jira sabu maa kelen ta tɛ Mali ye u fana bɛna wulikajɔ kɛ limanaw nka a bɛna fɔ Sherif Usman Madani Haidara maa b'u bolo u bɛ fɛ ka maa min sugandi ka u tɛgɛdenkɔni ɲɛsin o ma ka kala ta o ye nka a y'a fɔ a ka tɔndenw ye k'a fɔ aya bɛɛ k'i labɛn ni don min sera don min ni o bɛnnen don u na u ka maa fɔ maa min bɛ yen ni u kan ka kala ta o ye san 2022 natɔ in na limanaw yɔrɔ o kuma fɔlen a jirala k'a fɔ o bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ min ye Sherif Usman Madani Haidara a ɲɛ bɛ min na n'o ye a ɲɛ bɛ min na n'o ye jamanakuntigi kalata natɔ in ye a bɛ sɔn ka kɛ diinɛ ɲɛmaw bɛɛ n'i ka fan wa bɛɛ bɛ sɔn ka taa tugu maa kɔ maa min bɛ yen ni u bɛ fɛ u ka kɛ jamanakuntigi ye an b'o la waati min na min ye Shuala Bayaya Haidara limanaw ale fana bɔra kuma foyi tɛ a ma min fɔ ka ɲɛsin min ye Imam Mahmud Diko ma kuma minnu bɛ yen limanaw ni a talen don ka ɲɛsin a ma k'a fɔ aya ko Imam Mahmud Diko limanaw ko aya k'a bɛ waati min na a tun bɛ M5 RFP kɔnɔ ni olu ka kuma bɛɛ lajɛlen tun bɛ sara la a ye kɛra sababu ye Ibrahim Bukar Keita ka fanga ka o bin o waati kelen fana limanaw ko ani fanga sinamatɔ n'o opposition maaw ye a n'olu fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a ko yalima maa min bɛ yen ni e bɛ fanga nɔfɛ i ni fanga sinaw fana bɛ ɲɔgɔn bolo o ye maa min bɛ yen na limanaw ta fan kelen t'a la Shuala Bayaya de ye nin fɔ a ko bi Sherif Usman n k'a fɔ Imam Mahmud Diko ale min bɛ ni Shuala Bayaya ka fɔ la ko ta fan kelen t'a la ko a ka kan jamanadenw ka a lajɛ kuntina kelen k'o dɔn u yɛrɛ la limanaw nin kan ka siga min bɔ maaw la o ye k'a fɔ diinɛ ɲɛmaw
minnu be ni diinɛ senbaw don an ka jamana kɔnɔ limanaw politiki nasira la k'u be fɔ ka jɔyɔrɔ belebelebaw de ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la u be maa minnu suganti maa minnu bena kɛ jamanakuntigi ye kuma ye nin ye dɛ limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ aw bonya be kunnafoni la limanaw e ko an ti kunnafoni bilani ka yan nga an b'a kuncɛ teliya la ni l'indépendant ye dakuruɲɛ kelen k'a jira k'a fɔ min ye ɲafunke yɔrɔ URD n'o ye politiki tɔn ye ale ɲɛmaya tun bɛ Sumela Sise bolo ala ma hinɛna la ale de ye URD bila sen kan ɲafunke mara la indépendant ka fɔ la ko maa ye Sumela Sise nɔna bila min bɛ URD ɲɛma yala bi ɲafunke mara kɔnɔ Jajɛ Di Amadu Sangare ale min ye patronat Conseil national du patronat du Mali o ɲɛma don Jajɛ Di Amadu Sangare cakɛda min bɛ n'o kama groupe SAER o ɲɛmaba fana don an ka jamana kɔnɔ yan a jala k'a fɔ dɔgɔkun laban tɛmɛnen politiki tɔn in filɛ nin ka danayaba d'a kan k'a fɔ ko a ka ɲafunke URD u ka tɔn min bɛ yen ka se ka o ɲɛ minɛ limanaw hali n'a sɔrɔla maa don a ka kuma man ca politiki la kosɛbɛ nka a bɛ n'a fɔ Jajɛ Di Amadu Sangare URD filɛ nin ka danaya min d'a kan nin ye a na sɔn ka politiki tɔn in k'a sama ka se yɔrɔ la maaw hakili tɛ yɔrɔ min na an bɛ kunnafoni bila nin kan l'indépendant de nin fɔ limanaw Amadu Jali ni kunnafoni lase aw ma min ye Musa Sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kɔrɔw bɛ bɔ an b'o lakali aw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew